Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Médine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 29 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranin so mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati seli bakuruba kunnafoniw na an ka duwani cɛdenw ye tɛgɛ kɛ nafolo kasabi min na an ka pankuru jigi kɛnɛ na an da bɛna don la fo ka taga se an ka lakana minisiri général Sadio Kamara ye laseli min kɛ ka a to Kidal Mali kura ɲɛta sira kan ORTN jabarani kan an da bɛna don u ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila taratado mɛ kalo tile 27 san 2025 an ka duwani cɛdenw ye tɛgɛ kɛ euro wari ba 50 la an ka pankuru jigi kɛnɛ kan maa dɔw bolo min tun kelen bɛ ka ni euro wari ba 50 tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a tila euro wari ba 10 maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka an ka duwani cɛdenw ka jateminɛw kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ ni nafolo kasabi na min ni u tun bɛna taga ni a ye sous région dɔ kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ min ye an ka duwani ɲɛmaayaso ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ko ni maa o maa n'i y'a dɔn ko i ka nafolo kasabi bɛ tɛmɛ euro wari ba 3 ɲɔgɔnna kan ko i k'a ko fɔ yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na i ni i ka nafolo bɛ se ka bɔ Mali dafɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ ni degun sɔrɔ nka ko maa o maa ni m'i ka nafolo kasabi da fɔ ni a tɛmɛna euro wari ba 3 ɲɔgɔnna kan ba Maliba kɔnɔna la k'i k'a bila i kunna tɛgɛ bɛna kɛ a la yaasa ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan ka a bɔ yɔrɔ ka o dɔn an ka lakana minisiri général Sadio Kamara o min kelen bɛ ka taama boloda nin wagati na Kidalikaw fɛ ale tun bɛ jɛmukan kɛnɛ kan ni o ye Mali kura taasira ye min bɛ bɔ ORTM sanfɛ yaasa ka se ka walawalali kɛ maaw ye Kidaliko in kan cogoya min na a ye a jira k'an bɛ wagati min na i ko bibi in na min ye lakana ye o sabatilen bɛ Kidal ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa ko an ka finitigilakaw ka cɛsiri bonyalen bɛ kosɛbɛ nin wagati in na lakana ta fanfɛla la ɲininkali caman kɛra a la a ko la a ye i da don o la ka walawalali kɛ jamanadenw ani diɲɛmaa ye Kidaliko la a y'a jira ko an bɛ wagati min na i ko bi ko don tɛmɛnenw na an kun bɛ se ka fɔ ko Kidal tɛ an bolo nka bi n'a ta bi an ka finitigilakaw ka wulikajɔ barika la Kidal seginna an bolo wa a y'a jira fana ko AES finitigilakaw kelen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bamanciwale yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ AES jamana in saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cogoya min na a y'a jira fana ko u kelen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni jamanaw ye ni o ye Chine, Russie, Turki ani Senegal ye lakanako ta fanfɛla la ani sɔrɔ yiriwaw ni o ɲɔgɔnna caman ko an ka jamana ɲɛmaaw kelen bɛ k'o fɛɛrɛw bila sen kan o kɔfɛ a ye i da don fana don tɛmɛnenw na Algérie Mali ka drone min attaqué a ye i da don o la a y'a jira ko o kɛra nka ko a kɔni bɛ min ɲɛfɔ Algérie ɲɛna o de ye Algérie ka hakili jagabɔ kɛ a ka kɛtaw la yanni a k'a fɔ ko a bɛ Mali ɲini ka a kɛlɛ ko Algérie ka jateminɛw kɛ k'a bolo di Mali ma sabula an bɛ wagati min na i ko bibi in na ko o de ye ɲɔgɔn tɛ wa fana a ye a jira fana ko min ye jamana ye ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya wa a y'a jira fana ko olu ka kɛlɛ belebele dɔ ye min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka lakodɔn cogoya min na o kɔfɛ fana u ye ɲininkali tɛngu a la ka ɲɛsin Jafarabe ma armée ye kɛlɛ min kɛ nin wagati laban in kɔnɔna la Jafarabe kɔnɔna la a ye a jira
ko maa minnu bɛ ka hakilina juguw fɔ ni o ye ko an ka finitigilakaw bɛ ka taa filalakaw kɛlɛ Jafara bɛ kɔnɔna la ko o kuma in tɛ sen kan o kuma tɛ tiɲɛ ye sabula ko maaw kana ɲina ko an ka finitigilakaw yɛrɛ cɛla min ye filalakaw ye ko olu caman bɛ an ka finitigilakaw cɛla ko yala maa bɛ wuli ka taa i yɛrɛ kɛlɛ wa a ka o hukumu kɔnɔna la a ye a jira ko olu n'u seko an'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ lakana ka sabati ba Maliba kɔnɔna la cogoya min wa ko olu ka hakilina o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ba Maliba ka a darapo sankɔrɔta ka lakana k'o sabati ani min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ fɛnɛ o ka se ka lakodɔn diɲɛ ma fɛ. Tengele min bɛ Welesebugu komini na Buguni marabolo la olu ye forage sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigi Général d'armée Asimi Goyita yɔrɔ taratadonw mɛ kalo tile 27 san 2025 a kɛnɛ kan Monsieur Agib Dambele ni ale ye conseiller spécial du président de la transition ale tun bɛ fo ka taga se tenkelen maabaw caman olu de tun bɛ a kɛnɛ kan Bɛnba Bagayogo ale ye kuma ta tenkelenkaw tɔgɔya la a ye foli kana se an ka jamana ɲɛmaa ma ni jibo in sɔrɔli la bula a y'a jira ko ni jibo in sɔrɔli bɛna kɛ lafiyaba de ye ka ɲɛsin maa 800 ma u ka yɔrɔ la a y'a jira fana ko u bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamanakuntigi ma ko nin b'a jira ko a hakili bɛ olu la wa ko olu yɛrɛ fɛnɛ tɛna ɲina a kɔ k'u b'a ɲini Ala fɛ Ala ye fanga min kalifa a ma ka o ta fanga di a ma o kɔfɛ Welesebugu maire Monsieur Bakari Samake ale fɛnɛ ye kuma ta ale ye a jira ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigi yɔrɔ sabu don tɛmɛnenw na ko ka kɔn ni forage ko in ɲɛ u ye ambulance fo ka taga se balo u ye olu sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ko nin nisɔndiya bonyalen bɛ olu ta fanfɛla la kosɛbɛ k'u bɛ foli kana kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka nin hakilina ɲuman in na Monsieur Agib Dambele ale ye a jira ko nin forage in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa min ye tenkele sigibagaw ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ jiko ta fanfɛ cogoya min wa a y'a jira fana ko nin jibo in filɛ nin a bonya bɛ taa mètre cube 5 ɲɔgɔnna la wa ko min ye panneau solaire ye olu b'a la fo ka taga se pompe olu fɛnɛ bɛ a la ani min ye fontaine borne ye o 3 ɲɔgɔnna o de bɛ nin jibo in na yaasa hali senama minnu ni olu b'a fɛ ka tɛmɛ ni minɔgɔ ye u fana minɛ u ka se ka ji min cogoya min na wa a y'a ɲini u fɛ fana k'u janto nin jibo in na yaasa maa caman bɛ se ka bɔ u nu ma cogoya min na ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ jiko ta fanfɛla la. Mali ni Turki ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la mɛ kalo tile 28 san 2025 an ka jamanakuntigi ye Turki ministre des affaires étrangères bisimila an fɛ ni o ye Buraneti Durani ye o min nana u ka jamanakuntigi ka ci la an ka jamana ɲɛmaa yɔrɔ ni o ye Recep Tayyip Erdogan ye a selen ya a ye u ka jamanakuntigi ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana ɲɛmaa ma ani ka a jira fana ko u ka jamanakuntigi ye a jira k'u labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka Mali dɛmɛ a ka baaraw la a kɛra lakanako ta fanfɛ sɔrɔ yiriwa o ni a ɲɔgɔnna caman ko u ka jamana labɛnnen bɛ k'u bolo di Mali ma o baaraw kɔnɔna la ani fana min ye AES jamana tɔw ye ni o ye Burkina ni Niger ye k'u labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka baara kɛ hali ni olu fana ye lakana bɛ se ka sabati cogoya min na ani u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan ani jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafasɔrɔ siraw bɔ fɛɛrɛ minnu na. Araba mɛ kalo tile 28 san 2025 an ka ministre de l'industrie et du commerce ye a da ministre tɔw tulo kan ministre ka lajɛrɛ senfɛ kulubakaw fɛ ko mɛ kalo tile 14 ka taa bila tile 17 la san 2025 ko u ye taama boloda ka taa Niger dugukolo kan taama min kɔnɔna na o Niger premier ministre ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ani Niger ministre de l'industrie et du commerce u ye ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan yaasa Mali kɔnɔyanfan ka na ni essence ye ka o di u ma Mali kɔrɔnfɛ sigibagaw ka lafiya kama cogoya min na. Kunu Araba mɛ kalo tile 28 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ye Nations Unies maaw ka bureau régional ɲɛma bisimila ni Abdouraouf Ɲɔn Kɔnde bisimila ye an fɛ yan ba Maliba kɔnɔ o min bɛ yan kabi tɛnɛ mɛ kalo tile 26 san 2025 u ka ɲɔgɔnye in kɔnɔna la min Abdouraouf Ɲɔn Kɔnde ye
aye ajira kame wakati mina eko bibina uka jateminɛw ye ajira ko min ye maa ba 400 ni 20 ɲɔgɔnna ko olu de bɔra u sigiyɔrɔw la kɛlɛ sababuya la kana yɔrɔ wɛrɛw la wa a y'a jira ko maa caman de bɛ yen nɔ minnu tɛ kande réfugié kɔnɔna la nka olu bisimilayira u limanaw fɛ o hukumu kɔnɔ a ye a jira ko u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni o ye ka dɛmɛ ɲini nafolo ko ta fan fɛ ni o bɛ se $100 miliyɔn 100 ɲɔgɔnna ma wa n'o bɛ se $100 miliyɔn 100 ɲɔgɔnna ma min bɛna di Banque mondiale maaw fɛ yaasa ka ni maa ninnu ani u nana maa minnu fɛ yen nɔ kɛlɛ hukumu kɔnɔna la u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni nafolo kasabi ye cogoya min na o kɔfɛ a ye foli ka na se kosɛbɛ an ka premier ministre ma ka kɛɲɛ ni a ye baara min jira CNT maaw la ni o ye Mali kura ɲɛtaga sira ka bɛn san 2063 ma ani o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan ni o bɛ wele nanzarakan na ko stratégie nationale pour l'émergence et le développement durable SNED 2024-2033 ko a bɛ fo u ka nin hakilina ɲuman in na wa a y'a jira fana ko an ka jamana mako bɛ dɛmɛ minnu na ale n'a seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o kumaw kan ka fɔ yɔrɔ min na ka o lase o yɔrɔ la yaasa min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko la cogoya min na an ka premier ministre ye foli kan na se a ma a ka nin hakilina ɲuman ninnu na wa ko nin b'a jira fana ko a bɛ u kɔ u ka baarakɛtaw la wa ko olu yɛrɛ fana bɛna u dɛmɛ yaasa min ye an ka réfugié minnu n'olu bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababuya la u fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u n'u limanaw Alassane Aba ni ale kun ye parti Codem ɲɛmaa ye ale ka denbaya bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ni o ye k'u ka u dɛmɛ yaasa min ye u facɛ ye o bɛ se ka ye cogoya min na o min minɛna mɛ kalo tile 8 san 2025 a ka denbaya la Bakɔ Jikɔrɔninkaw fɛ marifatigi dɔw fɛ minnu m'a lakodɔn u y'a jira ko juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2025 ko u ye kuranɛ kalanw kɛ ka saraka bɔ kɛ yaasa u bɛ se ka u facɛ ye cogoya min nka ko hali sisan u kelen tɛ ka kunnafoni jɔnjɔn dɔn a ko la o hukumu kɔnɔ k'u b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u k'u sen don a ko la yaasa olu fa bɛ se ka ye cogoya min u bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ Suley ni ale bɛ Masina marabolo la o dugudenw bɔra ka damakasi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ sabula u y'a jira ko Suley yɛrɛ ye yɔrɔ ye min ni dugu 10 bɛ a kɔnɔ nka u y'a jira k'an bɛ wagati min na ye ko bi min ye dugu 7 ye ko o bɔra Suley bolo sabu o dugu 7 maaw bɛɛ lajɛlen ye bɛnkan sɛbɛn kɛ ni bamanciwale tigilamɔgɔw ye k'an bɛ wagati min na i ko bibi na min ye Suley Wani ani Tɔnkɔrɔ ko olu de kɔni ma sɔn ka bɛnkan sɛbɛn kɛ ni bamanciwale tigilamɔgɔw ye wa ko a kɛlen bɛ degun belebele ye olu kan sabula min ye bamanciwale tigilamɔgɔw ye u kɛlen bɛ ka u bali ka taa u ka forow la ka taa sɛnɛ kɛ k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ don u ma sabula finitigilaka minnu bɛ u ka yɔrɔ la ko u ka yɔrɔ in ka bon o maa ninnu ma ko maaw ka taa fara finitigilaka ninnu kan yaasa u bɛ se ka ni maa jugu ninnu daga ta ka bɔ u da la wa fana u y'a jira ko u ka yɔrɔ donsow kɛlen bɛ k'u fanga fara u ka finitigilakaw kan yaasa ni maa jugu ninnu daga u bɛ se ka ta ka bɔ u da la cogoya min na u ka sifinnaka dɔw y'a jira ko u ka maa caman de bɔnɛna u ni na k'a sababuya kɛ u ma sɔn ka bɛnkan sɛbɛn kɛ ni maa kofɔlen ninnu ye ko an ka jamana ɲɛmaaw k'u hakili to u la yaasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min sabu ko a bɛ san caman bɔ u dɛsɛlen bɛ ka sɛnɛ kɛ ni maa jugu ninnu sababuya la sabu n'u taara u ka forow la u bɛ taa bin u kan ka u faga ko o hukumu kɔnɔ u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u dɛmɛ yaasa hɛrɛ ni baden bɛ se ka segin ka na Suley ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la lakana kɔnɔ o b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Senegalikaw fɛ kunu araba mɛ kalo tile 28 san 2025 Jamiɲandokaw fɛ yen nɔ min ye Senegal jamanakuntigi Basiru Jɔmayi Fayi a bɔra ka laseli kɛ ko min ye u ka opposition maaw ye ko u bɛna na u ka baaraw daminɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la wa ko u bɛna na bonya u ka baaraw kɔnɔ wa ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sariya de fɛnɛ kɔnɔna la a y'a jira ko nin baara ninnu bɛna kɛ opposition fɛ nka min ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall ni a ka parti maaw ko olu kɔni sen tɛna na ye a baara la wa a y'a jira fana ko u ka assise nationale min bɛ ka kɛ ni o kan ka
to sen na fo juin kalo tile 4 san 2025 ko o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan yaasa jamana tako ɲuman ka o kumaw fɔ o yɔrɔ la ani ka o fɛɛrɛw fɛnɛ bila sen kan. A y'a jira fana ko u bɛna na jɛkulu bila sen kan ni o ye seni ye min bɛna na u ka kalataw kuma fɔ donna nataw la ka fɛɛrɛw bila sen kan kalata filiw ka kɛ hɛrɛ ni baden na Senegal ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Wa maa o maa de bɛ ni olu sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na ni assise kɛnɛ kan a ye foli kana se u bɛɛ lajɛlen ma wa ko ale min ye jamana ɲɛmaa ye u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ka u bolo bɔ u ni bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ ka bɛɛ hakilinata ɲini k'a dɔn yaasa Senegal ni a nɔkandugu bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na hɛrɛ bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sabati basigi o bɛ sabati jamana kɔnɔna la cogoya min na wa kalataw yɛrɛ fɛnɛ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔna la. N'an bɔra yen an bɛ taa Rusi la. Rusi finitigilakaw ka jateminɛlikɛla dɔ ni o ye Sputnik Igor Korenchuk ale bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko ni Ukraine ye u ka mugujugu ni o bɛ wele nazarakan na ko missile de longue portée Taurus ci Rusi ma ko Allemagne k'a bila a kunna ko u fɛnɛ sen bɛna don kɛlɛ la sabula a y'a jira ko nin mugujugu min kofɔlen filɛ nin ye ko fɛɛrɛ fosi tɛ Ukraine bolo k'a fɔ k'u bɛ nin mugujugu nin ci Rusi ma ko fo k'a sɔrɔ Allemagne finitigilaka dɔ nɔ bɛ a la ko o hukumu kɔnɔ u ka jateminɛ kɛ min ye Allemagne ni Ukraine ye u k'u hakili jagabɔ kosɛbɛ yanni u k'a fɔ k'u bɛ nin mugujugu in k'u b'o o ci Rusi ma sabula ko n'u ye nin mugujugu nin ci Rusi ma ko Allemagne k'a bila a kunna ko cakɛda min ni o ka baara bɛnnen bɛ nin mugujugu in dilanni ma u ka jamana kɔnɔna la ko Rusi bɛna dankari kɛ a la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.